di on la jaba kilingelina bela jeli mamali gono animali koka kanu mo fa fe sogoli manake ona ambi awfo aw bela jeli ni sogoma ka kenyani aka wakati chugo yayi ama foka haw bismillah renouveau sogoma da kuna funi kena sigira awi biye alamsay marsi kalo kile tan ani sheki samba fla ani muga ani kile onison jalime aw bisimla so ko madina ko kura fulini wala nyima don ko bla kata di aw bela jilima o manake yoro ni sanga konnala solika wuli ke bagaw aw ni sogoma aw mana sigini kenen kan dongodo ame fola ka solika wuli ke bagaw fo sabula solika wuli alema no ko jogashila aw munu me noni o yasorola aw sira ko chakero la ka bane aw ka anlaje ame aw fo aw munu be anlaje so ko nawla dongodo foli bele bay be di aw ma munu be sira la kata u ka barake rola nu wika aname radio sanfe ambe ubela jelen fo orola antenyina anlame bagaje kulushiko radio renouveau la me baga awli sogoma radio nyideni ka bosigu ambe siguna la minika folike sogoma daina radio benkan ka bokelewani radio chiendugu ka bojura radio futa ka boyanfoila radio besago ka bokujala radio kanaga ka bojoro radio kumakan ka bobla radio jigiya ka bosan radio naro samaya ka bonyawleni radio dame ka boboron radio fasukanu ka bowlesebu radio Chiba FM kabo Katifalaje, Radio Nema FM kabo Kasaro, Radio Tolérance kabo Mokti, Radio Miracle FM kabo Buguni, Radio Kusata 2 kabo Jala Korobu, Radio Altakadum kabo Sikaso, site internet Mali Bamada kabo Franci. Kokanumba bela jininga ibisimla bi alamsa dunya renouveau soromada kuna foni ale keneka femgoni soromada na kokura on blokoro la falino kuna foni kologrima una kasika alasi auma mimbato au kuna siri obeban tugamna kauto fo au jabalaula ko baro jay baro nyon tigene baro kenyo Amadou El Konare alebe kena kono kaba aka lebon bela jilin sabatira soni abena doki baro la se auma bamananga na honorable in solika wuli yalla da karanja ni sa pantatu ko be chokodi alhamdulillah mi ala foka de maya ka kene ba shete bi ina to ye jatemine jumon ke sirola yana ni solika nyon la soro sira fo anna to la sirala ma jatemine bake nga ka do kunu kula fe mobili bado bina kunu ba sira ka menye sira fangele ko ni karkari ya mutiaji fogambo ya kusebe kunu kulu ba sira ka pantatu mutanga baraw be do ni no sabla filiti la ka we wuli ka jo sigisenka wala saka mobili sira la bla. J'espère que sera la blala. Sera la blala ka bi kunu la fenga gana kusebe kunu ka damine ndege ka ya tani woro ka se fitri yan fam. Alhamdulillah ni sera la blala o jara nyami ala wili ala ka an kishika bo sera baka kasaro ulu kololoma soni ini kanu mo bene nyogola solo don kibaru ale keneka bi alamsa marsi kalo kleta an sheki renouveau matin kuna fonu bena bol munka olu fle bakuru bawla ko bolochi mi meno kasi ko ke wala sa ka coronavirus bana ka o kele ni obe coronavirus vaccin ko fo o ko kuma chale no ko sobe an fe no ola ko yalma femi AstraZeneca ki ale fin du medi kunju woyo e jie fantan nan bela jeli yalma femi ni vaccin ko fo le ni problème kelen du medi be ala oni isa kabasi bebe na nyola soro bi so ko madaina décryptage keneka ko manake coronavirus ko bolochila ale be na Canada do la ko kuna fonya nye fo mimba to bela jeli mesika familiali nyuma soro ko yalma benkan semaine du medi tega no blala femi dogo fili dugula de olu ni ɲɔgɔn cɛ yala farabugu ale dugu kɔnɔna na yalma farabugu kaw u bɛnna fɛn jumɛn de kan min b'a to bɛn bɛ se ka na ti u ka dugu kɔnɔna la sɔgɔmada in na anw ni farabugu duguladen dɔ bɛ na ɲɔgɔn la sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ka se ka o kunnafoniyaw di an ma o kɔfɛ anw bɛ taga kayikaw fɛ yen nɔ anw ka lasigiden bɛ yen nɔ Michel Yawo anw ni ale bɛna ka na ɲɔgɔn la sɔrɔ sabula fɛn min kɔni ye Kayi marabolo ye ale kunkanko kuma o bɛ actualité kɔnɔna la fɛn min ye Michel Yawo ye ale bɛna kunnafoniya di an ma OMVS kan Amadou Lassana Konare ale bɛ yan nɔ ka don kibaru lase aw ma Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoniyaw ale bɛ o lase aw ma sanga kunkuruni kɔnɔna la an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ sisan ni wagati boloda cogo ye ni o ye météo ye. Sankolo o jɛlen bɛna to Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛn min kɔni ye tilema fɛ fiɲɛ ye o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ kɔnɔ min yɛrɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ fɛn min ye Sikaso ye ni o y'i bɔ a la Sikasokaw fɛ yen nɔ olu ka fiɲɛ kɔni o fanga tɛ bonya cogoya si la fɛn min ye gɔngɔnbulon ye o bɛna kɛ Mali cɛmancɛ marabolo dɔw la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don olu ka yɔrɔ jan filɛliw la
o la tilega ina temperature boloda cogo filɛ ni an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min ye kayikaw ni kulikorokaw ye tilega ina olu ka fintini hakɛya bɛ t'i jɔ degere 40 na fɛn min ye sikasokaw ye olu ta bɛ kɛ degere 41 ye segu tilega ina olu ka fintini hakɛya o bɛ t'i jɔ degere 39 na fɛn min ye moptikaw ye olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degere 39 ye Tombouctou tilega ina olu ka fintini hakɛya bɛ t'i jɔ degere 38 na gawokaw olu ta bɛ kɛ 39 ye Kidal tilega ina olu ka fintini hakɛya o bɛ t'i jɔ degere 37 la Menakakaw olu ta bɛ kɛ degere 39 ye Tawdeni tilega ina olu ka fintini hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye Bugunikaw tilega ina olu ka fintini hakɛya a bɛ yɛlɛn ka taa degere 40 na Kucalakaw olu ta bɛ kɛ degere 39 ye fɛn min ye Kitakaw ye olu ta bɛ kɛ degere 41 ye Nyorokaw fɛ yen nɔ tilega ina olu ka fintini hakɛya o bɛ t'i jɔ degere 38 na fɛn min ye Narakaw ye olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degere 38 ye Gurumakaw fɛ yen nɔ tilega ina olu fɛnɛ ka fintini hakɛya bɛ t'i jɔ degere 38 na fɛn min kɔni ye Douanzan San Banɲangara ani Joyila tilega ina ni marabolo kofɔlen bɛɛ lajɛlen ka fintini hakɛya o bɛ t'i jɔ degere 39 na Bamako district kɔnɔna la tilega ina fintini hakɛya bɛ na kɛ degere 39 de ye Bamako na lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 38 ye tile bɛna bin Bamako na lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 41 ye wagati boloda cogo filɛ ka di aw ma a kun ye aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn kanubagaw an bɛ Ala wele k'a ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ sitanɛ ale man tɔɔrɔ ma Amadu El Konare ale bɛ aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan fɛn min ye kunnafoni ye ko ale de bɛ maa kunna sirilen la wasa honorable a bɛ cogo di an bɛ Ala tanu Fanta Tumata Ala ka tanu jidi i bolokɔrɔla falen don kunnafoni na sɔgɔmada in na o ye laada ye mun ko tɛ bila da girinda la aw ni sɔgɔma minnu bɛ k'an filɛ nin waati na minnu yɛrɛ bɛ ka lamɛnni kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ dayɛlɛlen ye nin ye bakurubaw bɛna tali kɛ Mali finitigilaka ma 33 olu kɔni bunena u ni la min ye k'a ta ntɛnɛn na ka bila kunun na kibaruya caman bɔra kibaruya kunfɔlɔw tun ye maa 11 fɔ nka min ye a ko tɔ ɲɛdɔnna Mali finitigilaka ɲɛmaaso kɔni y'a sɛbɛnciya k'a fɔ maa 33 olu bɛ Mali sɔrɔdasiw ye min ye juguw ye olu kɔni bunɛ u ni la an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔ Farabugu labilala fɔlɔ labila ninnu kɛra ɲininiw y'a jira k'a fɔ Haut Conseil Islamique olu kɔni ye wulikajɔ de kɛ ka kumaɲɔgɔnya sabati an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ El Gazim Wane ale ye diɲɛ seleke 4 kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA o maa ɲɛma kura ye min sugantira diɲɛ seleke 4 yɛrɛ maa ɲɛma Antonio Guterres fɛ ale kɔni bɛna bila maa min nɔ la o ye Mahamat Saleh Anadifi ale min ye waati jan kɛ MINUSMA ɲɛmaya na Mali la yan nɔ cɛmancɛrɔ faga hukumu kibaruyaw fana bɛ yan min ye minisiri min ɲɛsinen don Mali koɲɛw lakurayali ma ministre de la refondation ale ye ACRT maa ɲɛma Isa Kawji mun n'a jɛw bisimila an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na ninnu ye bakurubaw ye minnu bɛna kan sinsinbere sisan dannen nɔ ka walawalaliw kɛ aw ye renouveau ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔ a ye aw bisimila. Maliden ka ca ni maa miliyɔn caman ye minnu m'an filɛ k'a daminɛ Kayi ka tɛmɛ Bamako fɛ Kulikoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao ka se k'a dɔn k'a fɔ awa Tawdeni ma fɔ Kidal minnu salo kɛ ka don Joyila Buguni Nyorodi Sahel Kita min ye ka se Nara marabolo kura fɛn o fɛn bɛ Sankaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka renouveau matin lajɛ nin waati na walasa k'a dɔn bi tile kibaruya kunfɔlɔw ye fɛn jumɛn ye walasa fiɲɛ cifa bɛ se k'a dɔn cogo min na o cɛsiri bɛ kɛ renouveau ɲɛmaayaso a n'a cakɛ la bonda bɛɛ lajɛlen fɛ o kama a ye aw bisimila sɔgɔmada in na an t'a ko bila dagirinda la an sɔngokaw fɛ yen kunungo Maliden ɲɛji bɔra ko kura ye an ma sɔrɔla k'a fɔ kabini ntɛnɛn wula yan fan fɛ bingali dɔw taara ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma bingali min kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛni don kosɛbɛ Mali kun buna hadamaden ni la ani maramafɛn minɛnko la sabula min bɛ tali kɛ finitigilaka ma 33 olu kɔni ni tora ni bingani wale la min sababu ye jihadisimaw ye minnu kɛlen don ka jakusa bɛnbaliya ni lakanabaliya coko anw ka jamana ale dalama a bɛ se k'a fɔ kabini sankura sigira n'o ye san 2021 ko nin ye bingali fɔlɔ
ye min fali faga barika bonyana kosɛbɛ an ka jamana faamaw kɔni ma munumunu salo kɛ u ma foyi dogo jamanadenw na ma hakɛ min bɛ n'o bunena ni na u y'a kibaruya bɔ ni ka jɛlen di malidenw ma minnu bɛ n'o hakɛw tununa u y'o bɛɛ lajɛlen danci ka taa se minɛ hakɛ minnu tiɲɛna bingali kɛra maa suguya minnu fɛ da donna nin bɛɛ lajɛlen la k'a ɲɛfɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ a waati kelen la min ye Niger jamanaden maa 58 fana ka olu bɛɛ lajɛlen ye civiliw ye olu bunena u ni la maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka n'i y'a sɔrɔ ko ninnu kɛra k'a dɔ fɛrɛ bolo ye u fɛ ka se ka bingali a faga bonya ni cogoya in na tan wa Yusuf Kulubali ye an ka kibaruya dila ɲɛmayaso ye ɲinini minnu k'a kan ale b'o ɲɛfɔ an ye ka kɛ ni jate fɔlɔ min kɛra finitigilakaw ka ɲɛmayaso fɛ u b'a yira k'a fɔ ko maa 11 k'o sara maa 11 wɛrɛ k'o ɲɛmatununa maa 14 olu banana kabini nin jate fɔlɔ yɛrɛ min kɛra ntɛnɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ sira fɛ ɛri caman bingani wale talen kɔ ka ɲɛsin surasiw minnu kan ka taa tesit an sɔngo mara la dɔw kɔni bɛ ka fara jate in ka kuma bɛɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni k'olu bɔnɛn'u ni la mali finitigilakaw ka fan fɛ maa minnu kun kan ka taa nɔrabila kɛ tesit bingani wale kɔni tara ka ɲɛsin olu ma maa 100 ɲɔgɔnna fɛ minnu kun bɛ mobiliw ani motow la nin kunnafoniya ninnu yɛrɛ dira bɔlɔlɔw sanfɛ an ka finitigilakaw fɛ jate kura min bɛ yen o de ye mali finitigilaka maa 31 olu de fara kunungo tarata maa minnu banana olu kɔni tara ni ka taa n'olu ye Gawo walasa ka t'u furakɛ nin ɲɛfɔli ninnu yɛrɛ kɛra AFP ɲɛ kɔmandan dɔ de fɛ min bɛ kɛnɛ kan banbanciw ka fa fɛ an sera k'u ka su 13 sɔrɔ ka far'o kan u yɛrɛ taara ni su dɔw ye u fɛ a bɛ tila k'o fana ɲɛfɔ jamana marabaaw ka gafe dɔ min yɛrɛ bɔra bi araba o b'a yira k'a fɔ ko maa 33 k'o de sara ko maa 14 k'olu banana an ka finitigilakaw fan fɛ nin yɔrɔ kofɔlen ye mara ɲɛmaa dɔ ale b'a yira sutura yɛrɛ kɔnɔna la ko mali finitigilaka maa 34 k'olu de fagara nin ko in senfɛ tabarikala an bɛ dugawu kɛ min ye badabada dalen o bɛ se ka nɔgɔya an ka nin finitigilakaw ye jate minnu minɛra maa caman fɛ fɔlɔ o ye k'a fɔ maa minnu kɔni bunɛna u ni la mali fan fɛ ko a tilankɛ bɛɛ lajɛlen ye finitigilaka denmisɛnninw de ye minnu yɛrɛ si ma janfa kosɛbɛ min ye k'a dɔn ɲɛmayaso maaw ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen n'a kɛ waasa hali bi n'a ka bin mali n'a bolofɛnw bɛ lakana an da tun sera a ma a yira k'a fɔ tɛnɛndon nin waati kelen mun na bin bɛ kɛ mali finitigilakaw kan k'o y'a sɔrɔ fana Niger sabula mali ni burkina ni Niger danjɔbɔ yɔrɔ ninnu na ko ninnu kɛra yen nɔ waati kelen la min ye bamanji dɔw kɔni fana ye Niger jamana ale maa dɔ n'o ye civil gansanw ye ka taa olu kɔni fana sɛbɛkɔrɔ lajaba ka maa 58 olu fa o la min ye kibaruyaw kɔni na jateminɛ kɛbaw b'a la ka nin bingani wale 2 don ɲɔgɔn na k'a lajɛ ni nin n'a kɛ fɛɛrɛ bolo ye bamanjiw bolo ka se ka mali finitigilakaw kɔni sɛbɛkɔrɔ lama kosɛbɛ ka se k'u bɔ waasa u bɛ se k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya min na kɔni mana kɛ min ye n'i y'a sɔrɔ maa mun danɔ bɛ nin bingani 2 la ɲɔgɔn na ni sirabu ni ɲɔgɔn cɛ walima ni k'a dɔn bamaji suguya mun don kibaruyaw n'a sɔrɔ waati nataw kɔnɔna la nka an bɛ waati min na hali sisan bamaji kulu kɔni ma i yɛrɛ yira fɔlɔ minnu y'a yira k'a fɔ olu bɛ nin ko in cu la nka yanni bi tile kɔnɔna cɛ ni kibaruya minnu sɔrɔla o fana ni a mana cogo na kɛ ka di maaw ma nka hali bi laɲini kɛlen don jamanadenw fɛ u ka se ka bɛɛ ka wuli ka kɛ muso kelenden ye ka se ka mali surasiw kɔkɔrɔ don cogo min na ko mana gɛlɛya cogo o cogo maa ka to i ka maa kɔfɛ o kuma anw jɔlen ka kɛ fangaboloba ye an ka finitigilakaw kɔfɛ o b'u la ɲagari hali bi ka dusukura don kɔnɔ ni ka tila ka u jami kosɛbɛ u bɛ baara min na k'a dɔn jamanadenw bɛ u kɔkɔrɔ nka politiki ani yɛrɛ ta ɲini siraw fɛ an kana lagosi foyi ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o gafe kelen kɔnɔ an bɛna Segu mara la Farabugukaw fɛ kabi octobre kalo la kunun an to a kun sera a ma k'a fɔ bamaji dɔw fana n'o ye bɛnbaliya yɛrɛ ye sigida kɔnɔna la olu kɔni kun kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛyaba sigi Farabugu dugu da la kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfiri marabolo ni a lamini maaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la kosɛbɛ nama sɔrɔla k'a fɔ bamaji a wale kun ɲɔ ɲana min kɛra sababu ye ka duguden ninnu degun k'u ka forow tiɲɛ tasumaw donna malo hectare caman na minnu kɛra gɛlɛyaba ye Segu mara la ɲɔnɔ ani a lamini ka se kɔlɔn kɔnɔna yɔrɔ caman ma nka ka kɛ ni Haut Conseil Islamique Mali alisilamɛtɔw ɲɛmaaba olu ɲɛmaw n'o ye Usmani Sherifu Madani Haidara ale n'a jɛ olu kɔni y'a kanu ka se ka kuma ɲɔgɔnya sabati sigi k'a fɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔ waasa sɔrɔna doni ka kɛ ni maa kofɔta ninnu ni ɲɔgɔn cɛ olu kɔni bɔra jaabi jɔnjɔn na sabula u kɔni ye bɛnkan dɔ tigɛnɔ bila Deduguba min kɛra sababu ye u ka se ka marifaw bila fɔlɔ maa minnu tun bɛ yen n'olu kun minɛna waati gɛlɛn in kɔnɔna la ka se ka jɔnya juru tigɛ ka bɔ olu fana kan na ɲɛmayaso ye ɲinini dɔ kɛ a ko fana kan na mun baaraw kalifara Hassan Jalo la ale ko ɲɛfɔ an ye
Farabugu n'ale be jamana camancɛ la Segu marabolo kɔnɔna na ale kun bina maa banbagaciw ka bolo kan kabini octobre kalo tɛmɛnen. Kabini an ka finitigilakaw sera nin yɔrɔ in na baaraw kun gwɛlɛyara dɔɔni nin dugu mɔgɔw ma. Duguladenw kɔni kun be ta kuma caaman wa forow fana kun be jeni maa banbagaci ninnu fɛ. Kunnafoniya minnu sɔrɔla dugu mɔgɔw fɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna de fagara. Octobre kalo san 2020 gɛrɛɲɔgɔnya dɔw kun sabatira banbagaciw ani dugu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O hokumu kɔnɔna na jɛkulu dɔ kun sigira ni mɛrilakaw kun b'o la dugutigilakaw ani dugu maa ɲɛmaw fɔɔ ka taa se dinɛ ɲɛmɔgɔw ma. O baara kofɔlen minnu sigira sen kan o sumayara ni finitigilakaw nalen ni dugu datugulen mɛnna. Walasa ka ni dugulamɔgɔw lafiya o conseil islamique ale ye sigi ka fɔ kuntagala jan dɔw daminɛ. Kunnafoni min sɔrɔla maire gankan min be dogofiri bɛnkan sɔrɔla o conseil ani banbagaci ninnu cɛ karidon mars kalo tile 14 deduguba kungo kɔnɔna na. O bɛnkɛ in kɛra sababu ye ka ni banbagaci ninnu wuli ka bɔ farabugukaw ani a kɛrɛfɛ duguw kɔnɔna na kalo 5 kɔnɔ. O la maa minnu k'u minɛnen don u bolo donso 3 olu bilala kunun tɛnɛ. Baara wɛrɛw be sen na walasa ka ni bɛnkan sɛbɛn in lasabati. Tabarikala El Gazim Wan ale ye minisuma ka cɛden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka ɲɛmaa kura ye maa 14 ni maa 500 olu ye sɔrɔdasiw ye mun bɛ bɔ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na diɲɛ seleke 4 ka tigɛdi ɲɔgɔn ma kɔnɔ ni o ye minisuma ka kɛlɛbolo ye minnu nana Mali la walasa ka se ka faliw jɔ ka se ka basigi ale la na an ka jamana ale kɔnɔna la min ye hakilina jiginna ka bi kɛlɛbolo in sigira nin waati laban ninnu na Chad jamanaden min bɛ n'o ye Mahamad Saleh Anadif ale de tun b'a ɲɛmaaya na diɲɛ seleke 4 yɛrɛ cɔ a la nka ka kɛ ni a ka baaraw samalen ka taa se danaya kuraw dara ale kan diɲɛ seleke 4 maa ɲɛmaw fɛ o kuma na fɛ maa min sugantira tɛnɛ nkɔrɔ nin cogoya daminɛ la ka na Mali la minisuma yɛrɛ cɔ a la o ye El Gazim Wan ye ale kɔni ye maa ye Antonio Guterres ni o ye diɲɛ seleke 4 kɛlɛyatɔ maa ɲɛmaa ye ale kɔni ye sugantili bi ale ka nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ a bɛ bila maa min nɔ na ni o ye Mahamad Saleh Anadif ye danaya kuraw dara ale yɛrɛ fana kan ka kɛ diɲɛ seleke 4 ka bolofara min ɲɛsinen don farafinna worodugu yanfan ma ale ɲɛmaaya ko la Umaru Koyita ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye maa kura min bila ale filɛ minisuma kunna a ka kisaw ye jumɛn ye. Ni kiri dɔnniya b'a la ka tɛmɛ ni a ka kalanw ye El Gazim Wan ale kɔni y'a ka kalanw kɛ Sénégalien fanw fɛ ani Faransi yanni don nɔtaw la a ka jɔyɔrɔ caman kɛ Union Africaine kɔnɔna na. A kɛra maa ɲɛmaa ye yɔrɔ la minnu ka baara bɛnnen don kɛlɛkow koɲɛw ma wa a ye jɔda wɛrɛw kɛ min bɛn mɛn maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la gɛlɛya kama olu ka ko ɲɛnabɔbaw n'an ko o ma attaché à la division des réfugiés wa a kɛra fana Union Africaine o kuma lasela ye waati dɔ la. El Gazim Wan ale kɔni ye jɔda caman kɛ nin jɔkulu in kɔnɔna na yanni san 2009 ka taa bila san 2015 la a ka kɛ ɲɛmaa ye yɔrɔ la ni olu bɛn mɛn bɛn ani kɛlɛya sabatili ma Union Africaine kɔnɔna na. Ka El Gazim Wan ta bin ka kɛ Union Africaine jɔda faba ye Mali kɔnɔna na a kɛra Antonio Guterres fɛ ka tɛmɛ ni a ka dɔnniyaw ye dɔnniya minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka kɛlɛ caman koyaw ɲɛnabɔ. El Gazim Wan ale kɔni bɛ ka na yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min dɔn ka tɛmɛ ni maa dɔ ka kumaw ye. El Gazim Wan ale kɔni kɛra Union Africaine kɛlɛkɛcɛba minnu bɛ yen nɔ ni olu kun bɛ ka opération Serval dɛmɛ olu maaw ɲɛma ka tɛmɛ halisa ni nin tigilama in ka kuma ye. Wa a y'a yira fana k'a fɔ a jɔdɔ bonyana kosɛbɛ Amadu Sanogo ale n'a jɛɲɔgɔnw kun ye fanga ta waati min na k'olu ka sariya bolo dɔw an'u ka kumasen dɔw k'olu bɔ a cogoyaw la. El Gazim Wan ale kɔni ye baarakɛlaba ye o fana fɔra Union Africaine baarakɛla dɔ fɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko a ka baaraba kan ka kɛ min ye san kɔni ko a ka kɛ politikikɛba ɲuman ye walasa cogo min na a bɛ se ka minisuma mara ka ɲɛ. maa 14,500 ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛkɛcɛw ye diɲɛ seleke 4 cɔ a la an ka jamana kɔnɔna la o kuma fɛɛrɛ ka kɛ k'a ɲini diɲɛ seleke 4 kɛlɛbolo maaw fɛ hali bi yɛlɛma ka don cogow la walasa maliden mago bɛ lakana min na o bɛ se ka sabati joliw ka mada marifa k'a ka mada Mali ka badabada basigi bɛ se ka segin a nɔ la cogoya min na transition cɛmancɛrɔ fanga hukumu kɔnɔna la min ye jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan n'o bɛ wele ko Alliance Citoyenne pour la réussite de la transition n'an k'a ma ACRT faso ka wele n'a ɲɛmaa
Isa Kaujimu ye n'o ye CNT yɛrɛ ka ɲɛma danga naani n'a ye ale fana y'a kanu a n'a ka tɔndenw ka taama kɛ ka ɲɛsin Mali minisiri min ɲɛsinnen don Mali sariya siraw lakurayali ani Mali yɛrɛ jɔsenw ni cakɛda bolofaraw ni ɲɔgɔn cɛ sira taamaliw ma ni o ye ministère de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions o kɔni hakilifalenw kɛra ninnu maa fila ni ɲɔgɔn cɛ waasa u ka se k'u sen don jamana bɛ taabolo kura minnu na u ka hakilinaw ye jumɛn ye k'u ka dɛmɛ yɛrɛ fana sɛmɛnciya ka ɲɛsin minisiriw ma u ka baaraw kɔnɔna la a baaraw kuncɛlen kɔfɛ i n'a fɔ laadala renouveau y'a wakulu don Ousmane Saharala ale ni Sakariya Umaru Keita olu ye kuma di Isa Kaujima ni minisiri Mohamed Kulubali ma an k'u lamɛn. Ka fɔ an nana nakun min mana o ye kana minisiri bara minisiri bilara baara min na bi baaraba don sa fɔra jamana ka taa 4e république la o baara ɲɛmɔgɔ bɛ refondation na domaine caman na ale ka ministère ale de b'o baara kɛ o de dɔrɔn tɛ loi o loi bɛ ta gouvernement tɔgɔ la ale de bɛ taa awa CNT la k'o baaraw kɛ o kuma n'o bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ko kuma ACRT cadre banna mɔgɔ kalanenbaw bɛ yen o dɔrɔn tɛ fasoden caman b'a la nous avons des compétences nous avons des expertises an ko nin baara min bɛ kɛ a mago bɛ fasoden bɛɛ la o kuma an nana ministre yɛrɛ ka nin baara in na ACRT jɔyɔrɔ bɛ na kɛ mun ye ka département in dɛmɛ mɔgɔw ka se k'a dɔn ale de ka ministre so ɲɛsinnen don mun ma en termes de sensibilisation en termes d'information mais en termes d'adhésion. Tɛ mɔgɔ kelen ka ko ye o tɛ bɛɛ de ka ko ye bɛɛ ka kan o est-ce que tu t'a la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don donc an bɛ ɲɔgɔn dafa de an filɛ nin baara min na a tɛ ko ne ni n ka cabinet dɔrɔn ka na n sigi k'an ye expert en refondation o tɛ yen mɔgɔ si tɛ o diplôme kɛ ka na hakili de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɛnw dilan baara min don aw fana jɔyɔrɔ b'a la maliden bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ nin baara la est-ce que donc an de kan ka se an ka baara dilan cogo la a sinfonya cogo la ka fɛɛrɛw sɔrɔ aw fanga ye min ye a filɛ ye k'a fɔ ko aw tɛ fɛn ɲini an fɛ o mais aw bɛ se ka fɛn minnu kɛ k'an fana dɛmɛ an fana ka se o ɲɛnabɔ cogo la k'a fɔ a CRT mɔgɔw aw bɛ se ka nin baara in ani ni aw bɛ se ka jɛ nin yɔrɔ in na an mago bɛ nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan o dɔrɔn o ye fɛɛrɛ ko dɔrɔn de ye est-ce que jɛ parce que n b'a dɔn maliyɛn bɛɛ pɛrɛlen don yɛrɛ di kama maliyɛn yɛrɛ wolo bɛɛ pɛrɛlen don yɛrɛ di kama Mali ko la n'Ala sɔnna ma donc an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an b'o baaraw kɛ. Tabarikala n'an bɔra yen nɔ an bɛna politiki gafeba kɔnɔna la ADEMA PASJ ale sous section bolofara min filɛ Sikɔrɔkaw fɛ yen olu ye u ka laadala jɛrɛ kɛ jɛrɛ min kɔnɔ u ka biro kun kan ka lakuraya hukumu kɔnɔna la danaya dara biro ɲɛmakɔrɔ Sidiki Kulubali kan ka kɛ n'a ka baarakɛlenw ye u y'a kanu ka se k'ale bila u kunna tuguni ani biro makuraw don o la waasa u bɛ se ka tɔ yɛrɛ la ɲɛnamaya ni yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna la baara ninnu ɲɛmaya kun nujuru minɛlen don Afa Zakura Dunbiya bolo ale min ye k'a dɔn commune 1 section maa dɔ ye ADEMA yɛrɛ cɔ a la u bɛ ɲɛfɔli dɔw kɛ an ye baara ninnu kɔfɛ an k'u lamɛn. An ka secrétaire général reconduit o ye bonya ni danaya ye bi Sikɔrɔ bɛɛ nisɔndiyalen don n y'a fɔ cogo min na comité 8 de b'anw fɛ yan a comité 8 bɛɛ délégué 5 tun bɛ yan o de jɛra ka nin bureau bila sen kan nin bureau o ye Sikɔrɔ Surakabugu sous section bureau ye o ye ADEMA bɛɛ lajɛlen ka bureau ye Sikɔrɔ Surakabugu yan toujours ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw kunnafoni parti yɛrɛ baara cogo la ani k'a ɲɛsin baara minnu bɛ nale sous section baara banna anw fɛ yan bi mais quartier tɔw b'u k'u ka sous section sigi an bɛna ɲɛsin section sigili de ma sisan donc vraiment an b'a ɲini ADEMA mɔgɔw fɛ cɛ ni muso bɛɛ k'i mobiliser politiki ye fanga ɲini de an ka mobiliser pour que jigi mun dalen b'an kan an ka commune kɔnɔ an ka se k'o jigi fa n'o ye Sikɔrɔ Surakabugu sous section ye mɔgɔ ni jama jɛra k'i bila ɲɛfɛ o kɔrɔ k'i ye jama ka jɔn de an bɛ baara kɛ yaasa hakilina mun ye nin danaya in da an kan an ka se k'o miirina in fa an kɔni bɛ baara kɛ u ka bonya an'u ka bilasirali kɔnɔ yaasa an bɛ se ka ADEMA kunkɔrɔta k'olu yɛrɛ kunkɔrɔta k'an ka sigida kunkɔrɔta. An bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na élection nata la élection générale fanga bɛɛ lajɛlen n'o ye président sigi ye n'o ye député sigi ye n'o ye maire sigi ye o de hakilinaw banna o de la bi bi in na an bɛ nin baara ninnu na ka bɛn o ma bureau min fana sigira an bɛ misali de f'u ye o misali ye mun ye u ka hakili t'u yɛrɛ la u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ min kɛ fɔlɔ u kan k'o dɔn o ye mun ye o ye kunnafoni di ye o ye ka u labɛn pour que olu yɛrɛ kɔfɛ mɔgɔ minnu b'u ka sigida la u ka se ka bila hakilina kelen na parce que
i bɛ sigi bureau kɔnɔ i bɛ parti baara kɛ i b'a kɛ sigida de ye donc n'i b'a kɛ sigida ye i ka kan ka sigida préparer o communication ninnu olu de baaraw ye minnu kan ka kɛ bureau sigida. sanga 41 o bɛ nɛgɛ 7 kan Sakariya Fɔnba ale ye renouveau jamakulu maa ɲɛmaa ye bi ale ka jateminɛ la Fanta Tumota ani bɛ dansigi bi kibaruyaw taku fɔlɔ la yani an ka taa ɲɛfɛ ni kibaruya wɛrɛw ye. An bɛ fɔ i ka timinadiya la Amadu i ni ce kunnafoni ɲuman dili la anw lajɛbagaw ani lamɛnbagaw ma an bɛ hakɛto ɲini kɛ kanubagaw fɛ fɛn min ye Sori Ibrahim Diallo ye anw ni ale tɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na Amadu sabula Sori kɔni ale fari man di a la kosɛbɛ an bɛ dugawu don kɛ Ala ka kɛnɛya di Sori ma ka fara banabagatɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan nin b'a to anw bɛ an ka don baara ɲɔgɔn welelen bisimila sisan anw bɛ taga Kayi anw ka lasigiden bɛ yen nɔ ni o ye Michel Yawo ye fɛn min kɔni ye OMVS ye ale kɔni bɔra ka a ka sigi ta ko sabanan kɛ a bɛ fɔ min ma ko édition journée d'échange fɛn min kɔni Yawo ye ale bɛna o kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen di aw ma a ko bɛɛ lajɛlen tigɛra dankan mun na u ye fɛn minnu décider ko minnu kɛra a kɛnɛ kan Isa Kabasidi bɛ wele bila ma an ka laseliw lamɛn.